Docteur, i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna bi n'an bɛ yɔrɔ min na an bɛ ka mɛn ŋunuŋunukanw na ko sidabana cayalen don Tɔnbukutu na est-ce que kuma in ye tiɲɛ ye wa? An bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don, an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ tɛ parce que sidabana ye bana ye bila ko tɛ bi m'a bila sen na donc a tɛ se ka dɔn tan fɔlɔ k'a fɔ ko bana cɛrilen don a cɛrilen tɛ parce que waati dɔ la an ye mɔgɔ damadɔ sɔrɔ k'a fɔ olu ka test kɔfɛ bana yer'olu olu la maintenant musow ka layɛli senfɛ maa caman bɛ yen nɔ an b'olu layɛ mais nin waati in na an kɔni y'a ye a bana min don a fanga dɔgɔyalen don dɔɔni fɔlɔ. Bana min don a fanga dɔgɔyalen don dɔɔni parce que maaw tɛ ka n'u yɛrɛ lajɛ wa ou bien a tɛ ka ye maaw la de? Bon an tala ka mɔgɔ bɛ n'u yɛrɛ lajɛ parce que muso fɛn fɛn bɛ na an fɛ yen nɔ a caman bɛ yen an bɛ sɛgɛsɛgɛli k'u la donc a fɛn fɛn bɛ na a caman bɛ yen nɔ an tɛ fɛn sɔrɔ a tɛ ye olu la donc ce n'est pas dit que k'a fɔ a tɛ yen a bana bɛ yen mais an ka sɛgɛsɛgɛli la an bɛ muso minnu lajɛ an ma fɛn ye olu la. Problème ye mun ye sensibilisation fana kan dɔgɔyalen don sisan dɔɔni parce que waati dɔ la n'a a période sera an b'a fɔ sidabana kɛlɛli waati donc o waati ninnu kɔnɔ sensibilisation bɛ k'a la ka caya mais n'o waati ninnu tɛmɛna ni minnu mana dɔgɔtɔrɔso la sensibilisation ka dɔgɔ ce qui fait que a yeta ka dɔgɔ dɔɔni mais o t'a bali k'a fɔ ko bana in bɛ yen ko a banna fana a ma ban mais a bɛ caman fana na k'a sɔrɔ ni ma sɛgɛsɛgɛli fana kɛ i tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko bana in b'i la. Bana in ani dilanna bana tɔw e bɛ se ka mun de f'u cɛla kan? Bon sidabana in fana ye bana ye k'a fɔ ko bana mun don ko cɛ ni musoya a bɛ sɔrɔ o dɔrɔn fɛ o dɔrɔn tɛ parce que bana mun don a bɛ se ka sɔrɔ cɛ ni musoya fɛ o y'a ye n'a sɔrɔ aw dɔ la kelen na a dɔnna k'a fɔ ko sidabana in b'o tigi la a tigilamɔgɔ a tɛ fura ta donc bana in fana y'a tigilamɔgɔ farikolo sɔgɔ ka se hakɛ dɔ ma donc n'o kɛra ani mun bɛ da ni ɲɔgɔn ye a bɛ se k'o tigi ni a bɛ cɛ de la a bɛ se ka yɛlɛma muso fɛ n'a bɛ muso fana na a bɛ se ka yɛlɛma o fɛ maintenant fɛn wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu bɛ se k'a lase mɔgɔ ma o nasira ka ca komi an b'a fɔ parce que a bɛɛ tɛ da cɛ ni musoya dɔrɔn kan dɔw bɛ yen fana nɛgɛ tigɛdaw fana bɛ yen nɔ nɛgɛ mun kɛra ka siratɔ jogin donc ni tɛmɛtɔlama ou bien baara i b'o ta o sera ka i fana farikolo bana cogoya dɔ la o bɛ se ka s'i ma an mun fana ye furakɛlikɛlaw ye n'anw bɛ pikiri kɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ opereli ni fɛn ninnu kɛ bon a bɛ se ka kɛ fana o baarakɛɲɔgɔn senfɛ tuguni banabaatɔ dɔw bɛ yen nɔ ni sidabana b'u la e b'a la ka pikiri k'a la donc biyɛn ale bɔra ale la biyɛn turuli fana na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka a s'i ma an bɛ muso minnu fana jigin ni an ka matériel ye c'est pour cela an b'a fɔ musow ma n'u bɛ na ni jiginni waati sɔrɔ u ka na n'u ka mana n'u ka fɛn caman y'u bolo ani n'u ka fini jɛlenw a bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que u bɛ se ka tanga ni nɔgɔ ni tɔɔrɔ ma cogoya min na parce que an bɛ baara kɛ ni matériel minnu ye a bɛ se ka kɛ siratɔ dɔ jiginna donc minɛn ma ko ka se a kocogo la a ma stériliser ka se a stériliser cogo la donc o bɛ se ka kɛ sababu fana n'o donna banabaatɔ wɛrɛ la a bɛ se ka a kɔlɔlɔ lase a tigi ma sidabana ta fanfɛla la. I bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna bakuruba la ladilikan na population ye sida ko kun kan? Bon sida ko kun kan an bɛ se ka ladilikan mun si o ye k'a fɔ musow ka na u yɛrɛ lajɛ parce que n'i nana c'est pas dit k'a fɔ ko consultation ko a bana bɛ lajɛ la o tɛ par exemple ni sida bana lajɛli la sisan i bɛ se ka kalo 3 ou bien kalo 6 san kelen yɛrɛ kɛ tuguni k'a sɔrɔ a lajɛli ma kɛ donc o senfɛ n'i nana tuguni i bɛ se ka i yɛrɛ parce que kɛnɛya a bɛɛ ye kɛnɛya taabolo de ye donc ni i yɛrɛ lajɛ o la ni fɛn ma y'i la donc i b'i hakili fara ɲɔgɔn kan mais ni e ma a jolita kɛ k'a dɔn k'a fɔ a b'i la a t'i la nin cogoya in na i tɛ se ka franchement i tɛ se ka fɛn dɔn la donc ladilikan mun bɛ yen an b'a ɲini musow fɛ donc n'u nana a kana k'u ma baasi ye ni a ɲininkali kɛr'u la k'a fɔ ko i ye sida test kɛ sida test kɛli t'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko i bɛ kulonkɛkɛla ye mais a bɛɛ ye kɛnɛya ta fanfɛla ye parce que bana nasira ka ca mun bɛɛ ti sosi ye cɛnimusoya taabolo ye donc o de la an b'a fɔ k'a fɔ ko musow kana an ka jolita kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bana in t'u la hali n'a bana b'u la kojugu tɛ ani bana tɔw bɛɛ ye kelen a furakɛli b'a la fura bɛ kɛ fura yɛrɛ Mali la yan nɔ a fura ye c'est gratuit a bɛ di mɔgɔw ma fu waribɔ foyi t'a la et analyse fana ye fu ye waribɔ t'a analyse fana na.